an taara yɔrɔ yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i ka fininɔgɔw bɛ ji la a to yen u k'a ko a banna u b'a ko k'a jɛ piyan n'o tɛ o ye maaya taabolo ye o ti b'a la o adamadenya yɛrɛ sigi n b'o kan a banna cɛ min tɛ yen o tɔgɔ bɛ yen min bɛ yen o tɔgɔ tɛ yen a banna o kumana ala k'an bɛn sababa ma ko cɛ kulusitigi dɔ ko cɛ kulusitigi kun b'i kan muso ka kolon ka di koyi a bɛɛ da la a ka di dɛ wa a caman bɛ se kolon na dɛ walayi u ka kolon ka di dɛ ko nin man di a ko i tɛ nin warinin ta k'a da i ten na sɔn ka warimisɛnnin sɔrɔ k'e fila awɔ ko kolon yɛrɛ wasara o walayi ko kolon yɛrɛ an bɛ warimisɛnnin dɔ bila a la ko kolon ko nin man di dɛ u bɛ se k'o ta k'o kunkolo tereke kolon dɔw bɛ olu bɛ ɲani dɛ dogo dɔw olu bɛ tɔrɔ u nun kan awɔ dɔw bɛ olu bɛ ti woro la ko janfa k'a tɔrɔ a nun kan k'a susa woro la k'a da n'an ye tan bila a la kolon bɛ ɲaga n'i ye mugan bila a la kolon bɛ ɲaga a tɔ bɛ ɲaga n'i y'a kɛ 100 ye cɛ kulusitigi kun b'i kan kolon ka di ca wa n'o y'i bɔ yen sa anw minnu bɛ yen k'anw tɛ don ci an tɛ bɔbaa ci anw bɛ taa an sigi a gɛrɛ in na taa yɔrɔ t'anw na i sigilen yɛrɛ u bɛ buga i ma o donc o cɛbakɔrɔ fasaden hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ anw bɛ dudutagani sigi o kolon gɛrɛ na ye walayi o ye tile journée baara sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa ma amina rabi Yusu dugu kura jɛra so fila masa nin ye dɔgɔkun daminɛ don ye Jabaru Wahidu a y'o jira anw na anw tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ ni foli ni tanu ni barikada ni waleɲuman dɔn tɛ ka masaba in tanu sanga ni waati kɛda bɛɛ la kɛnɛ bɛɛ kan n'an ye masaba in tanu arasulu bi tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn ne ma ni kisi ba ye ala k'o jida kan amin masaw sɛbɛkɔrɔ fo an tɛ se k'olu sara fiyewu foli ni tanu ni waleɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ Yusu dugawu de bɛ kɛ ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ni ka jidi kɛ lafiyaw la fura kana si sɔrɔ jango ka tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka o nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jamakulu ka fɔ k'u waleɲuman dɔn ko bonya barika kanu ye bonya ye ko i k'a dɔn ala ka kanu to ni ce u yɛrɛ ye k'u ka bisimila o kadara kɔnɔ i k'a dɔn bisimila bɛ minɛ kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de bɛ anw bolo an b'an wasa don o kɔnɔ kumaw la o kelen kelen de sugandilen don a fɛ nin sanga in na faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔnna ni fɛn fɛn ɲamadalen don a bɛɛ de ko renouveau maso lamɛnbaa ni jabarani filɛbaw k'a dɔn k'u bɛɛ ka bisimila u ni ce u yɛrɛ ye anw b'u fɔ k'u barikada sanga ni waati kɛnɛ bɛɛ kan fana n'o kɛra sa anw b'a fɔ ko n'u y'u bisimila anw b'a fɔ ko min y'i k'a dɔn nin sanga in ye yaasa k'olu bɔ kunnasiri kɔnɔ ni anw y'an wasa don fasiri sɛbɛnw na o laseli tɛ wajibi ye wa o laseli i k'a dɔn maa fila ko don o kɔnɔ jamajɛkulu baara don nka sɔngɔnna kalifa n bɛ e Yusu Karabati ani Modibo Sanɔgɔ la k'a f'i ye ko Tarawele marhaba kɔri baasi kɔni tɛ ban ni denmisɛnw na tarasita alhamdulillah marhabani mais Lambert tu es beau ce matin la tête brille depuis ton mariage avec Farba Pur là je viens de plus en plus beau on me dit que je viens de plus en plus beau c'est belle là Traoré alhamdulillah ala ka ngunaja ya rabbi bilse do kadi goyi akadi de moro ala ka ngunaja ala ka so nyuma ya ndama man toro siti la ko ni ga kene torotala demba dum torotu sila moro awa minye foli angala se burama jawara ma de nde ide mon fils way ça fait abarkala mbela tanu ko ya ala ndi siga adonina mi ala barkada de sabu a tɔgɔ da don a fɔra ko ala ka fɛn bɔnna ko min ka fisa ni yɛrɛ ye o de kɛra o fo k'a ɲɛ kɛ k'an b'a wele so de ko bura Burama Jawara awɔ an b'a wele so de ko bura tun ye kare kɔnɔ aw bɔlɔnkɔnɔmaw ka tɔgɔ ye ayi o y'a ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ ye aw de m'o da la ko sunu Burama Jawara n'o tɛ so kɔnɔ an ko bura ba Burama ba Burama bɛ se ka fɔ moro wagati cogoya dɔ ni y'an bila wagati kɔnɔ an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn moro awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awa nɛgɛw karafe awa maa min bɛ bi o ye Batɔman Kane jitigi ni maatigi ne yɛrɛ kɔrɔmuso den o don n kɔrɔmuso Ami Tarawele o den kabi Baginda ka suko ka dugu jɛ an b'a wele de ko Ami Ladiri voilà sɔsɔli t'a la o a tɛ se maa ma e m'a yɛrɛ a yɛrɛ ma ko bɛnkɛya a banna o kelen ne a bɛ bonya dɛ a t'i ta hali tɔgɔ jɛ wala ne nan tɔgɔ aw Dabili Ture k'a fɔ ka waleɲuman dɔn o ye ne fana terikɛ de ye o ye ne fana terikɛ de ye awɔ a bɛ ba Elebo surakaso fila la voilà ani Mamadu Ture den don fana Keyita den fana don ja milieu ɲuman don balontan na ne i ta y'a da ye
a jouera renouveau fait contre les femmes. Allah. Ah non. Nga ne damende na kui. Nyere ka ndolati wati amakena de. Ko ara yichi muso belebeleba doku ne nyebe ara la ko sanfɛ. Ara kulubali. Bon appétit ara. Abna ko di dumiya ma. Ara yichi muso ko ne nyebe ara la sanfɛ ne bola ka do terrain yena ka bi. Sima nga dorne amine. Ka jo. Ngara ngo. Non, tu es un vrai coach. Na fina de. Tu es coach. Ngo nga système na ngo pas de contact physique. Voilà. Contact directité. Il me fait des corps de Kenny Matisou Nuna. Nous, Oumiga conseille respecté. Non, tu es un vrai coach. Ali ka jouer si t'es blessé. Non, je m'ai blessé. Non, t'as raison. Tiens, là. T'as raison. Naïbo, awa fomba là. Bon, il y a les genoux bousculés, quoi. Non, allez piner, faut que parler de sport hier. Oui, il y a les genoux bousculés. La ganoyake. Faut pas piner. Faut que parler de sport hier. Ah, dollar. Et jam, so belle piner. Boumama bien. Buma numa bi olu bini ngum ay nga yu garagasa no lu kum bina tremblement de terre do bina rom na ne fana bino fe njat ke ko jugu i jabe tede no ta te ki jaba to ede ni ala gaje o ya tro directeur be zagaru foba okay gali président et club président ale club président ya mais ay dana ya dai ka ke ga kosi abana mais i ka minan fa abana parce que i ma delicati ay i ka muso ye M7 muso walo ya karambe aw karambe na kele ka jɔn wɛrɛ sɔrɔ kɔfɛ y'olu fana wolo an y'o walo bon nin kɛra machinile filani bi ne ma walo mais anw cɛlakaw ta jamais gagnant aw kɛmɛ bazin jamais gagnant gosili bɛ ɲini ka a banala ci aw fa u bɛɛ gosi de d'anw ka tuma bɛɛ wa jɛka optique yɛrɛ ka jugu aw ma ni fɛn bɛɛ ji bi ɲɛ tɛnɛ y'anw ka cɛlu ye a bɛɛ n'ala cɛ n'i ye kolokolo koyi dɔ la ne ɲɛ bɛ a ka mɔgɔ cɛlen don a ka entraîneur kɔ fo ma ko f'a ka jeni ko ka démissionner mais min bɛ n tɔɔrɔ man Frode Burankɛ ale ye mercenaire de jɛka optique la Bokar Jara Badi Koni alukurani fa o kelen ni n se t'a la de n'o tɛ o man di n ye dɛ o man di n ye dɛ ala ka kunna ja min ye awa n'o bɔra ye min ye awa Bokar Jara Bada ale bɛ difu la Jamadugu kɛfɛ k'an kɔlɔsi mɔrɔ o kuma a kunnafoni n'a kunfɔlɔ den ma i ka tɛmɛ n'a ye Kuyate Awa Keita a fari jolen bate sabu Kuyate fari jolen bate wallahi ko sisan kɔni a ko alhamdulillah ko n'a tora tan ko ni ala ka jɛ ye k'a bɛna baara yɔrɔ sira ta nka dɔɔni don timinandiya fana don o fana ala ka jidi kɛ lafiyaw la Yusu l'épouse b'a daminɛ n'ale ye bi Laji Cɛmɔgɔ Tarawele Cɛmɔgɔjan ale kɛlen don ka kunnafoni di an ma bi ko an ka bɛɛ kelen na walama a ka taa ka yɛrɛ kɛ a da ka walo kelen ye ko i k'a dɔn le consensus ou le chaos Cɛmɔgɔjan a jɔrɔlen don jɔrɔna kelen de bɛ i k'a dɔn maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen na a ko k'a mana bɔ da o da fɛ ko i k'a dɔn bagabagaliw ani i k'a dɔn ka maaw b'o dabolo la k'o ti i k'a dɔn ko dilan koyi a t'a to i k'a dɔn politiki ko gɛlɛya ka dilan Cɛmɔgɔ a ko Mali la an bɛ don min na i ko bi ko bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya kɔni ko a bɛ politiki ko bunna kun kan wa k'o kɛlen don bisibasa caman ye an ka taabolow la ayiwa i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn sigi ka kuma ye ani i k'a dɔn ka sigi ka kuma kɛ jɔli hukumu kɔnɔna la k'o dɔrɔn de i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ ta ye nin waati in na ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko an bɛ taale waati min na nin ye ko fɛn min ye i k'a dɔn ko n'i ye jateminɛw kɛ Cɛmɔgɔ ka fɔ la ko bagabaga maramafɛn bagabaga ko o kɔni o bɛ se ka maa bɔ i dabolo la nka ko kiri n'o sigira a kɛ ko la o ka bagabaga de bɛ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko yɛrɛ wasara ka ban hali ni maramafɛn tɛ ko kiri mana kɛ a kɛ ko la k'o sigi a sigi kogo ya ko jamanadenw b'a ta o da la wa u b'a ta o dabada ma ko o yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ɲuman belebele dɔ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni murufata ye wa u bi sɔn i k'a dɔn kiri ka fɔta fana ma k'an ka minɛni kɛ i k'a dɔn Musa Tarawele ka waati ma generali ko kana se Ibrahima Boubacar Keita ma ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka tɛmɛ ATT fɛ kana se Jɔnkunda ma ani Amadu Aya Bandaw ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'u ka taabolo n'i y'u ta k'u jate minɛ kelen kelen ko i bɛ se ka walanda bɔ a kɔnɔ an bɛ a ka to ɲini jama fɛ Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele a ko k'i bɛ se ka walanda bɔ o kɔnɔ o kadara kɔnɔna la ko fanga de bɛ fanga lata koyi fɛn min tɛ fanga ye o tɛ se ka fanga lata ko o ma dogo maa la anw bɛ lahala min na nin waati in na ko Mali i k'a dɔn k'a fɔ f'a k'a yɛrɛ sɔrɔ de o yɛrɛ sɔrɔ bɛ kɛ i k'a dɔn ni jɔli ye ani bɛnkelenya jamanadenw yɛrɛ i k'a dɔn don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka fɛn min kɛ o i k'a dɔn k'a fɔ o dalaminɛkala ye wa o ye sigi ka kuma ye ni sigi ka kuma kɛra ko o de ko ninnu dɔrɔn de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ wa o ɲɔgɔn
jamana maramafɛn tɛ ni ka kɛlɛ kɛ i k'a dɔn ka tɛmɛ i k'a dɔn maramafɛn kɛlɛkɛ maramafɛn yɛrɛ kan o de ye maramafɛn la ɲuman yɛrɛ ye sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu a ko la ko sigi ka kuma ye o ye wajibi de ye anw kan bi ko ye k'an ka kɛ kelen ye i k'a dɔn nin waati in b'o de ɲini an fɛ Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele Cɛmɔgɔjan a ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko weleli de bɛ kɛ kuma bɛɛ ka taa sigi ka kuma ma ko sigi ka kuma yɛrɛ fana caman kɛra ko ye ko a yɛlɛmana ka kɛ communication ye o communication k'o fana ye dɔ ye o bɛ i k'a dɔn kunnasiri basi nka o communication bɛ kɛ kuma bɛɛ o bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen na fanga furancɛ fanga yɛrɛ a tɛ foyi dogo a b'a bɛɛ lajɛlen communiquer minnu bɛ communiquer o ye u yɛrɛw ka gɛlɛya ani i k'a dɔn u yɛrɛw ye ɲɛ min sɔrɔ ko la ani u kɛlen don ka fɛn minnu bolo da nka min ye jamanadenw kunkan ko ye ani gɛlɛya minnu b'anw kan ko o communiquer ti kɛ jamanadenw olu bɛ kɔlɔlɔ ni lajaba min na k'o communiquer i k'a dɔn k'o ti kɛ tiɲɛ don communiquer y'a fura ye nka n'a kɛra i k'a dɔn fankelenma ye ko i k'a dɔn ko o t'a fura ye f'a bɛɛ lajɛlen ka lase min ye i k'a dɔn gouvernement kɔni u ka kunnafoni dogolen tɛ maa la nin waati in na ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko ni maaw ma kunnafoni sɔrɔ maaw yɛrɛ kunkan ko haju o fana ma fɔ yɔrɔ sɔrɔ n'o tora u kɔnɔ ko o laban bɛ maaw kɛ i k'a dɔn maaw ye minnu n'u dusukun bɛna gwɛlɛya ka katigɛlɛya hakili jigin u la o laban bɛna kɛ maaw ye i k'a dɔn katigɛlɛya walew olu bɛna wolo fɛn min na o ye lajabaw ye sabu o wulikajɔ tan tɛ ko yan'a ka se o bɛɛ ma an bɛ yɔrɔ min ko bi jamana lahala bɛ mun de ko fɔ ko fɛn min ye jamana yɛrɛ ye ko a bɛ taabolo min kan farati belebele de don jamana bɛ ɲini ka ci ka yɛrɛ kɛ mais lakanamaliya o k'i bɔ yen dɛ fɛn min ye an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye ko tasuma misɛnnin minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ olu mana to ka fiɲɛ ta n'o tasumaw ɲagara olu bɛna kɛ i k'a dɔn tasumaba ye don dɔ tasuma min faga ko b'an kamana guwan Cɛmɔgɔjan ka fɔ la a ko maa si tɛ yen ko k'a fɔ ko fɛɛrɛ e kelen pe ko fɛɛrɛ bɛ de e kelen pe de bolo k'i ka da la k'a fɔ fɛɛrɛ ɲuman bɛ maa wɛrɛw fana bolo i ka sɔn tɔw fana ka hakilina ɲumanw ma fɛn min ye nin waati in ye ko an bannen don ɲɔgɔn ye si sɔnnen tɛ si ta ma k'o kɛlen don k'an ka waati kɛ bisibasa ye an bolo furancɛ fanga ko yaasa a ka tɛmɛ ko ɲuman na yaasa an ka i k'a dɔn a kɛ k'a kun cɛ hɛrɛ la o tɛ i k'a dɔn fɛn wɛrɛ la ɲini an fɛ dɛ o de ye sigi ka kuma ani bɛn kelenya ye ka bɛɛ lajɛlen da don a la jɔnmaa la o ye kara ye maa kana bila kɔfɛ hali ni maa min tɛ hakilina kelen na tuma dɔ la maa ka hɛrɛ bi barokɛ ɲɔgɔn nɛn kan o kumana k'i k'a lamɛn i k'a ɲini k'a tigi faamu o ko an ka sigi an k'o kɛ i k'a dɔn ni fɛnw ye fɛn minnu n'an wulila ka b'o kɛnɛ kan n'a bɛ waleya ani k'a dɔn a ka kɛ nɔgɔya la a kana kɛ gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin maa si ma kɔnɔko kana y'a la sɔnnikɔrɔko kana y'a la juguya yɛrɛ fana kana ye a la ani tajuru sara ko ni nin bɛɛ bɔra ye k'o da kɛrɛfɛ sisan anw ka sigi kuma kelen kunna ka bɛn o kan ka ɲɔgɔn faamu ko o ye i k'a dɔn lafiya sɔrɔlen ye an fɛ ko nka k'an bɛ nin dabolo min na ani diɲɛ yɛrɛ bɛ lahala min na bi o kumana ko jamanaden an si kana fɔ ko nin ye nin karisa ye nin ye nin ko in ye ko jamanaden bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ jamana in jɔli n'a kumabɔli la o kumana a dagalen don an bɛɛ de k'an sen don o la koyi maa si fana kan'i yɛrɛ kɛ dɛnɛnkɛrɛfɛ mɛru ye ɔ ni maa min ye i k'i yɛrɛ kɛ komi i n'a fɔ i t'o dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ jɛlen de bɛ se ka jamana in bɔ bolo la ko n'i y'i yɛrɛ kɛ o dɔnbali fana ye i faratilen don ko wa k'i ka farati k'a bɛ taa wolo tarabasoli la i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana Cɛmɔgɔ a ka fɔ la k'an bɛ nin yɔrɔ min na bi an ka bɛɛ kelen na walama a da ka wala an bolo mais min don an ko mɔgɔ minnu y'an ka politiki ɲɛmɔgɔ olu de bɛ ka Mali feere mun na u kana gɛrɛntɛ sa memorandum kɛra o ko taara bi RFI de ka RFI ye radio propagande France 24 ye télé propagande BBC propagande do CNN propagande do yana an ka taa an ka jamana feere radio wɛrɛw ma o ani télé wɛrɛw ma juguw ma o ɲɛ bɛ ko Fusena Miyɔngido fana ko Tarabasora o fana bɛ RFI ka kuma la Laji Cɛmɔgɔjan Tarawele ni ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le pousse bon min mana fɛn dɔrɔn o bɛ se ka taa jamana i t'a fɔ RFI kan de an ka nin dɔw kɛ an bɛ wagati min na gɛlɛya don a bɛ maa wɛrɛw ɲɛ don an na maa wɛrɛw ɲɛ don a dabɔlen don a kama ka taa an lebu jira diɲɛ na de dabɔ n kama don dɛ mun ye taliko kɛra n'i ye taliko kɛ i b'i ta kɛ n'i m'a kɛ dun mun tali jɔn ko ale bɛna ta yawo e m'o fɔ sisan ko dɔ k'ale bɛna ta yawo ka mun k'ale la n'o ko bɛ maaw kɔnɔ o ye ko gɛlɛn ya ayi mais Moro Mali fana kɛra populisme de ye koyi ninnu yɛrɛ tɛ ko ye ko maa bɛ kala an ka taa an ka fɛnw fɛ nin ko an ci ka ca nin dɔw ma bi sa an ci Ala k'an kunna diya
bro mi ye kuravuni ambata ndanyata avocado Kevin Kadauso ale manedo bi moro ni ma koka go nanzaraw ye bi o ye mali koka go nanzaraw ye koy mi avocado ko Union Européenne ko lu avocado ka laje minganga ke no bi ka Bruxelles France ko la beneno kata avocado mi nyepma wala sa mali jalake nyangli obsega taka anga colonel nunu segara ko mina France bo manganjila mi anga colonel nunu halo lutikapma matip mamme uda moro avocado te gringri mo kera bigini bagaga unyama jole ko bigini te gringri ka gringri muna ma de be gringri no te garske te gringri non si badairi mesro wallahi abe gringri ate gringri nunu nyama jole do ko tiga tulu bebi ka gwangari kanfo ni ka burgusi kanfo ni popa poke ango ko jamana en boli de no bo sira ka wallahi ala kan ko ya abin wallahi jiye ka dese ulla ku ka barake wallahi ni jamana kanundo bebi tala ala batala mo ko n'a y'a sɔrɔ u bi jamana in de bɔ jamana ko de la in bɔnbolola de nɔfɛ ko se jɛlen o bolo jɛlen anw kan tɛ maa ma dɛ ninnu don ninnu tɛ maa ma de bɛ se k'o kɛ bi an y'o de ɲini ala fɛ ala k'o di Mali ma n'o tɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye burugosi kan ye wallahi a tɔ bɛɛ lajɛlen fɛn ni fan yɛrɛ ni su ta ye dayirimɛ ɲini o kɛlɛ ni faso jɔ kɛlɛ kelenw don kelen dɛ dayirimɛ ɲini ni faso kumabɔ kɛlɛ yala nin bɛɛ bɛ sen na nin de bina kɛta dɛ politique y'a don ta transition y'a bɔ ta a jɔn kelen de nana ni fɛɛrɛ ye k'a bɛ transition dɛmɛ jamana in ka bɔ lakanabaliya gɛlɛya kɔnɔ a tɛ parti 200 ni kɔ mɔgɔ kelen jumɛn nana n'a ye a jɔn y'a ŋaniya jira an ka bɔ lakanabaliya in kɔnɔ u k'u bolo si a tigi la a bɛɛ ye kuma muguba in ye nganamu jɛgɛji bɔlen jakuma tɔ na an tɛmɛna nin yɔrɔ ninnu kan sa dɔ de wele ko Asimu ne ma ko kabini ala k'an da e ma awɔ ko kabini ala k'an da ne Asimu ma ɲɔgɔn ye kabini ala k'an da foyi tɛ ne Asimu cɛ n ye maliden de n ye yɛrɛwolo de nka an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ a kɔnɔ Yusu ne tɛ n yɛrɛ jɛya maa si ye ayi mais i b'a fɔ n'i ko Asimu ye mun ne ma ne b'a ko ne bɛ Asimu ka so de a ma di yan ne yɛrɛ yɛlɛmalen de bɛ yen a bɛɛ n'ala cɛ a ma di ne ma ne yɛlɛmalen yɛrɛ de b'a fɛ yen wallahi tɛ manamanakanw ye Asimu yɛrɛ bɛ kuma maa fɛ yan fɛn ti kuma yɛrɛ fɛn min ka muso wɛrɛ b'a da la don o don protège b'a don na sanga di waati kuma yɛrɛ ma tan t'a bolo moro bi aw ka dɔn Faransi olu kɔni ko k'u nataw CEDEAO ye jalaki min ta k'an sɛgɛrɛ i ka dɔn awa min ye k'an ka wolomasiri tabaw k'olu ka wari minnu bɛ yen ko k'olu bloqué min ye aw ka dɔn ko gel aux avoirs des colonels olu de b'a geler ala ka u tɛ se ka ala ta geler a banna awɔ moro farajɛ bi kuma ka ɲina ala de kɔ k'a sɔrɔ n'a ye ala diya a b'u ka jamananin ninnu bɛɛ ta tiɲɛ k'a bila a banna nka ala muɲunen dɛ wala ala sabalilen nka nin kamalennin an k'an sigi k'a laban lajɛ maya barika ba ala k'a barika ba an k'an sigi ka nin laban lajɛ maya a fasa ala k'a fasa faransikɛw bɛ nin lebu jira diɲɛ tilegan dere sere an nin danga don Sarkozy ye sere t'a la wallahi moro mi aw ka dɔn kalo tile 7 novembre awa min ye CEDEAO ye o kɔni ye ɲanagiri ta ka an ka awa min ye wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ minnu kɛra sababu ye k'a dɔn ka coup d'état kɛ n'o bɔra ye min ye bisa Faransi kɔni di dɔwɛrɛ fɛ min ye aw ka dɔn wolomasiri tabaw ka taa n'o kɛra civil kana fanga la Faransi b'o de ɲini wa k'a dɔn u nana taa ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye CEDEAO ka ɲangini tɛmɛnen kɛ ka bɔ yen Faransi ministre des affaires étrangères min bɛ yen ko Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian ale ni ɲininma kɛ i bɛ ka waati la passeport ko marché dɔ la Mali la yan wa cɛkɔrɔba kunnango in o t'a dayɔrɔ ɲini koyi a banna o tɛ sini dayɔrɔ ɲini a banna cɛkɔrɔba kunnango n'a zɛmɛ wɔrɔlen Jean-Yves Le Drian moro ale a kumana k'ale y'a jira k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Faransi bi olu kɔni jɔrɔlen don a bɛ k'a dɔn Faransi a n'a nɔgɔmaw n'o Union Européenne min ye awa Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye transition maa ɲɛmaw ye k'olu ni awa min ye Risu ko Wagner ko in kɛlen ka Faransi si a ɲɛna a fɔra a ɲɛna k'a ma si ye ɲɛmaw yɛrɛ bɛ ka nin ko mɛn sen na walahi ni ne ye olu ye ka nin yɛrɛ to sen na n b'a tɔ de goloba a banna u bɛ se ka mun kɛ foyi ni ala y'a da walahi u tɛ se ka papaga kɛ walahi Faransi ta tɛ diɲɛ ko ye u ma diɲɛ da u tɛ se ka diɲɛ wuli mais limaniyabaliya kɛ n bɛ ka maliden yɛrɛ ani ka an ka politicien minnu bɛ Mali ta tigɛ yɛrɛ la de kɛ n bɛ ka maliden sabu an bɛɛ ko k'an ka gulo maa wɛrɛ jufada la walama u ka hɛrɛ la an ka taa e ma yira san joli embargo bɛ yira an ka foyi
ala de be mɔgɔ an bɛ yɛrɛ mahɔrɔnya ta tuma ma y'a sɔrɔ se yɛrɛ bɛ jamana ye ka bi bɔ wa ayi u balanen don an kan tamanda mun na an k'u gɛn ka bɔ yen ka filɛ n'u balola o kɔfɛ Moro o yɛrɛ makaran de tɛ yan Moro a ka dɔn ko Wagner ko n'a nana k'a bɛ a ka dɔn min ye hali maa minnu man ka fa k'a b'olu fa u ka diɲɛ wuli i ka dɔn nin ko mercenaires don Faransi kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ne u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ Mali maa ɲɛmaw olu yɛrɛ ɲini don koyi olu waati min na Faransi ko k'a b'a ka koso n'an ka kasaw cɛ ni ka taa o min kɛra sa min ye a ka dɔn nin kuma bɔra k'a bin a ma mɛn Mali maa ɲɛmaa da a ma mɛn Mali den da Moro a mɛnna gafe tigilama dɔw de da n'o ye journal dɔ ye Moro a ka dɔn olu de ye nin kuma fɔ premier ministre y'a jira k'a fɔ ko Wagner ko kuma tiɲɛ tɛ ministre des affaires étrangères olu ko k'olu dɔnko t'a la nka min ye an ni Russie cɛ balimaya ni teriya ni sinjiya ani baarakɛɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ se ka wuli ka bɔ yen dɛ an b'o sira taama jɔ kɛnɛ kan a banna k'a fɔ hali jɔ don an b'o sira taama a banna Moro min a ka dɔn ministre des affaires étrangères ani ministre de défense min bɛ yen n'o ye jamana fila ministre de défense ye i ka dɔn olu kɔni ye ɲɔgɔn ye juma don Moro nin ko min filɛ nin min ye a ka dɔn Mali maa ɲɛmaw olu kɔni a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bi u ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la dɛ an ni Rusiw ka bɛnɲɔgɔnya ani Rusiw ka teriya ani a ka dɔn bɛnkan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ woromasiri tabaako la bawo an ka woromasiri tabaa caman bɛ yen olu kolo jora Rusiw fɛ yen u kalanna Rusiw fɛ u kolo jora ye o ma min ye bi Faransi kɔni bɛ taa min ye Union européenne n'o Europe jamanaw ye u ka ɲangini ta ka Mali maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ o ka ɲi sabu ni yɛrɛ fɛmaa y'a fɔlɔ i la ni maa wɛrɛ y'a kɛ a tɛ tɔɔrɔ an farafin damaw tɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka d'u ma an tɛ ka ɲɔgɔn lebu ka d'u ma fɛn fɛn y'a ɲɛsin Mali ma yara bi bɛɛ dugu b'i ɲɛ wallahi ala ka fɛn d'a kelen kelen bɛɛ ma u ni Union européenne yɛrɛ dɛ mun b'u ɲina Mali kɔ a banna a dakun bɛ bɛɛ la kelen kelen ni ala ka jɛ ye Union européenne kilomètre joli b'anw n'olu cɛ a bɛ yan maga mɔ anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn olu ye anw janfa k'an kɛlɛ ka ɲangili ta k'anw sɛgɛrɛ européenne ta t'anw tɔɔrɔ ayi dɛ olu dɔrɔn tɛ dɛ il y a des néocolonialistes des mercenaires maliens minnu bɛ ka Mali Faransi ko mercenaires olu ɲɔgɔn mercenaires dilanna tɛ diɲɛ na olu ni Amérique u ɲɔgɔn mercenaires u ka légionnaire bɛɛ ye mercenaires ye minnu nalen don fo jabe b'u fa bɛɛ la anw fɛ a bɛɛ mercenaires a banna o tuma u ka taa n'olu ye fɔlɔ u ka sɔrɔ ka Wagner bali n'o ambassadeur min ko k'u nakun ye muso ko Mani Jumɛ Jalo a ma kalon tigɛ a ye tiɲɛ de fɔ a banna i bɛ ka fili tubabu ye jamana den ɲuman k'a fili tubabu ye a ye tiɲɛ de fɔ a ka jamana kungo la ko o man ka fɔ tiɲɛ man kan k'a wele k'a bɔ tiɲɛ tɛ fɔ jamana min na o bɛ jɔ ni hakilina jumɛn ye nkalon wa ala k'a kunna ja n'o jɔra nkalon kan o ye Burujɛso jɔlen ye de Burujɛso o y'o de jɔlen ye a banna fiɲɛ cira a da wolola a banna i talonna la a yɛrɛ kɛra tɛmɛni fasiri n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu jamana in anw ko jamana in de an ma maa ko fɔ Asimi ko tɛ Sogɛli ko tɛ wallahi an ka di maa si ma nka anw b'an ka yɛrɛ kumabɔ jɔrɔ de la ani an bɔnnaw bɛna bila jamana min kɔnɔ sini ma sini anw bɔnnaw anw ta nɔgɔyara la an bɛɛ bɛ bila an ye min kan an t'o ɲɔgɔnna kɛ bilen hali ni maa min y'i mana sa e den min filɛ nin Nabila Sogoba o ka avenir jɔrɔ bɛ la Nabila bɛ bange la ne mɔdenw ka avenir jɔyɔrɔ fana bɛ na a banna o tɛ wuli avenir la wallahi bɛɛ b'i ka devenir de nɔfɛ maa si tɛ avenir nɔfɛ devenir an ka taa fɛ ni jamana in ma wallahi a tɛ kɛ maa sago ye a bɛ kɛ ala sago ye Faransi ka dɔgɔ Union européenne ka dɔgɔ monde entier ka dɔgɔ olu ka misɛn ka ala to yen monde entier ka dɔgɔ wallahi a bɛɛ n'ala cɛ u bɛ da dɔ gere wallahi ala bɛ da dɔ yɛlɛ anw ye wa u bɛ suɲɛni min na yan u b'an ka fɛn bɛɛ sara u tɛ ka bɛnɛnkaw ka yirimu n'u segin u ma wa k'olu y'o bɛɛ suɲɛ colonisation waati hali u tɛ maloya k'olu ye zonya kɛ e ni ala n'a kira cɛ nin ye hɔrɔn ye ka lɔgɔ suɲɛ Yirimani tɛmɛni fasiri sabu u y'a fɔ ko sanu tun bɛ sɔrɔ olu bɛɛ la fɔlɔ bolijuguba ninnu kosɔn a suɲɛkun ni sanu ko miɲɛ min b'u la sanu bɔ dama dingɛ tɛ olu bolo nka u ye maa filanan sabanan ye diɲɛ kɔnɔ sanutigiya la a bɛɛ suɲɛlen don son balaw hali toto indépendant n b'ale ta ni indépendant ta min ye lakanabaliya ye maaw da tɛ se min ma i k'a dɔn o kuma de bɛ sen na hali bi sabu an ka jamana yɛrɛ b'o de bolo bi Bankasi ni Bandiagara o sira kan Yusu ko i k'a dɔn kura kɛra ye tuguni dɛ maa caman de minɛnen don ni ka to olu bila bɛrɛ la u taa yɔrɔ jɛ ma dɔn k'a sabu kɛ i k'a dɔn sira minnu bɛ taa sira da maaw ɲɛ sira tila ka kɛ na ni maramafɛn ye u ye i k'a dɔn jamajɛ bolifɛnw transport en commun u y'o de minɛ k'a kɔnɔmaa bɛɛ salo ka taa n'a ye
Allahu akbar. Politique ma dati senima. Anga fere nyini na uteni kuma fo. Wallahi anga ko fo so gali katade asimun katade election gake. Aw ni ala na kirache. Ni jogola. Yusu Mali. Mina yere mabe kono di mi bo tiye fede. Wallahi. Nini mbe balima dala ebe din tuy balima dala ni yere kun dala kibe kala tako kuma fo. Temani fasiri. Temani fasiri. Yusu femi kabi wati jansa. Amba ye kafo ni roko fole nunu kone ube kado kafo mauche katanu ye. Bolife kado transferan komeo. Abe fo anga siraba bi mako route nationale 15. Oye RN 15 ye. Mi ni kado asirabe wele fana ko jege ikado o siraba route de poisson. Yusu mi mbe banyangara ni bankasi donyona. Akumana ko ma ejekulu chama mbe uyekule bokwi. Ngakrengere la jina dogon. Ulu yekule bo kandana gushi. Kama nyema wele ko nu mu sendo ni yoro lakana ko la suran vie na duguje awmulo Yusu masire jopa ale ya fasiri independent kono bi akoko mi yakla kune ko ke araba temene novembre ko len clitan fe mi bisi do ye no be jamata a bisi re ka do tamasira mi nga bisi do o ye ka do compagnie ogo yara aywa ale ni air bankasa ko ni bisi flower ko ka do bingani ngala marama figunta marama fentigu olu de tarasira dan nu nye bankasi ani banyangara siraka Yusu ibai ka foko karin nu yere kumega bo bankasi de ko ni do kama fe mi ka do abulifon kono mawi ya bela jile de takata naye odu seje uye dore chomin tuguni no kera ka benisi birido esake kalo kleta ani saba sibirido novembre kalo temeneina novembre kalo sibiri temeneina Yusu kibaye ka foko bisi do fana be ko ogo yara bisi were uyo fana salo tuguni ka kono ma be takata na yali sini nyema da ulu kan folo o fana kiboy mi nye ka do ni sirai akusira ko fole nye ko ka don ka foko ni sirai ko bimato ni ngoi mesena wa kuma be ka fo novembre kalo kliworo temene mara nege nye kononto no 9h du matin iba ka fo ko mi nye ka do sira bolife fla ka do tara sira da olu fana nye koro fanvela la Yusu ko ka do ku mugu ci sanve ka bolife mbulla ula sira bandu ye ninge wati mi olu labana kujo nga so verika kelembe o ya tani kungulo gele ya laje ki shibla alama ikado idige amasonga jonu nga ikado mugu ci kana kui uya papa ka dese ale ko ni idige naka jamakulu ye fa le sira ka ikado dugu ko nasoro no aga mauye ale matu akola fiu nga togele nowa mau matubo fana kona uyo bela jile takata nyema da ulu fana ka bankasi ni banyagarache mi nye osira nye Yusu kibaye ka foka ka gelengwe uye mununta yao ni wati ko fole na ka kera paru nova mukolo kle worota ko kera paru ani ka do ka fo songo bia ko mi nye ka do bankasi ni banyagara sirala ko mi nye ni ke wale chama ye ko de bike sanga ni wati ni sirenga moti mbarabulo ere korona sira chama de ye ni chuko infana na ko abela jile doni dale do jonungu katiba masina ansardin ko al nu ma fo ko ludo olu de barakele bolo ni nye wa olu de donne do ni yoro ina munumunu salola ay wa ko matna wuli gado haraba la ka fu bi jabidi wala makibe kunje ako kunje konga sika kele do jekulu mina o enu nye sabu jugo koro de ni nye ubi tieni nge katu mantu tete uti femfo aunde do aunde mato don o ko minye gado mado funa be olu fana ke meku yere ke donzo ye bandu ye donzo ya fari fana dabi o donzo fana ko lu do fana be bingani ke ka nyeshi mauma haka jaka ni ke wale sugu nunke ko anta do a jon kelen do o ko minye ni ko isa agato ambo yini jama ame agato yini jama fe Yusu wallahi agati la makala ko ne mura re fana ke me ka betoro bi abana o kuma na ko ni yeni ko nu du ko lawo bela jile na je aywa ko zoni mi mbe no yeni roko fole unye akula kana balia ko ni kele do lu sigi nyonye mauka taka sigi gele yale do ko mi nye ka do marama fe unye ko fana be munumunu salo la ko maraba tika mashi bela jele biso go soro ko bela jele yoro sigi gele yabi Yusu ko fe mi before ko ni jamana yere mi sendo ni na aywa ko mau ko ni willa wati dola katama bake juma do amrukalo novembre kalo kleta ani fla katama bake ku ka dusuma kasa jira banyagara aywa ko mau ye o wulili ba minge ka kunye ka anga jamana nyema wele u ka wuli jona katama boni lakana bali na note ka kele no ka sigida ka gele ya mau bulu kusebe masire jopa aka nobla sewe ni anya bo independent kono uka bidon boli do Yusu muro groupe commerce abla maiga muro amba foka walimando ana furmuso ladri noye awkado mara maiga Mariamu Diallo amba fu pharmacie kura vertila muro anga chokoroba ambenya chokoroba ladri
cɛkɔrɔba k'a fo k'a waleɲumandɔn moro k'a ka duwawu k'an ye a bɛ mama national an b'a fana mama national Njayi Sibi Kayiba Jabate moro maakɔrɔw don a kelen kelen san 90 san 80 a b'o bɔ nka min ye u y'u denw kanu wallahi u y'an kanu lillahi wa rasuli moro an ka jamu ka sidi tɛmɛ cɛkɔrɔba in kan ma an bɛ ɲa an ka fo k'a waleɲumandɔn k'a ye ka an ka musokɔrɔba n'o ye Njayi Sibi ye mama national k'a fo k'a ye moro an bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na sisan inshallah an bɛ foli lase an kanubaa bɛɛ lajɛlen ma min ye an filɛbaa bɛɛ lajɛlen an di don kunnafoni kɔnɔ kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ min ye coopération FIDA Mali min ye k'a dɔn u kɔni ye nafolo ta ni k'a di Mali ma min bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw olu ka baara sira minnu bɛ yen ni COVID-19 ni yɛrɛ ka kuma n'o a kamalen nɔgɔ coronavirus n'a kamalen tɔgɔ de ye COVID-19 moro a ka dɔn a bɛ kɛ sababu ye min y'o ye lagosi min se maaw ma moro a bɛ kɛ sababu ye ni k'o dɔw datugu ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu ale kɔni ye novembre tile 12 min ye maa min bɛ yen n'o y'u ka lasigiden n'a sigilen bɛ Senegali n'o ye a ka dɔn Norman Misere ale directeur min bɛ yen n'o ye Mali ani Fonds international de développement agricole FIDA o ka dɔn u ka lasigiden don a sigilen bɛ Dakar moro nka a bɛ Mali ko ɲɛnabɔ k'a to Dakar Mali ni a ka dɔn FIDA cɛ a n'an ka gouvernement ni FIDA cɛ min ye a ka dɔn bɛnɲɔgɔnya minnu ni ɲɔgɔn cɛ ani baaraɲɔgɔnya minnu ni ɲɔgɔn cɛ moro a ka dɔn o sira bɛ se ka diya cogo min na a n'o bɛ se ka latɛmɛ cogo min na moro u y'u bolo don juguya la ka nafolo k'a suru an ka jamana kan min ye 300 ni miliyɔn kɔnɔntɔn a n'a kunkanfɛn moro y'a di dollar wari la an kɔni y'a falen ka kɛ an ka CFA ye moro a ka dɔn FIDA Mali min ye ministre Alfuseni Sanu ale ka wuli ka jɔ o bonyana nin na walasa i ka dɔn Mali ta a bɛ se ka kɛ sɔrɔmbolo sɔrɔ ye cogo min na i ka dɔn a ka wuli ka jɔ o ni sababa bɛɛ na moro ninnu kɔni bɛ a ka dɔn baara siraw u kɔni bɛ a dɛmɛ lase olu ma minnu a bɛ kɛ sababu ye fana min ye a ka dɔn hali bi dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɛmɛ kɛ maa minnu bɛ n'an b'olu wele ko an ka cikɛlaw ni ka dɛmɛ se olu ma n'o ye dugukolo fɛrɛkɛtɛ yɛlɛmabaw ye min ye directeur ani maa minnu bɛ yen n'o ye maa ɲɛmaw ye olu kɔni hakilina a ka dɔn a n'u ka faamuya o bɛ taa nin sira in fɛ monsieur Norman Misere ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ale nimisi wasara a ka dɔn a bɛ baara min ni an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances a bɛ ko min bolo da a n'a bɛ ka min kɛ walasa a ka dɔn sɛnɛ yiriwa ani ka dɔn a min an ka jamana nafoloko basigi bɛna la cogo min ani ɲɛtaga bɛ sabati cogo min a ye ministre fo ni k'a waleɲuman dɔn moro a ka dɔn Mali ni FIDA cɛ i ka dɔn nafolomugu min bɛ yen n'o ye dollar wari o 500,000 ani 39 a n'a kunkanfɛn moro a ka dɔn min ye ni nafolo ye moro a bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase a ka dɔn denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ k'o ɲɛsin a ka dɔn sɛnɛ ma n'olu kɛn bɛ k'o ɲɛsin dugukolo ko ma gɛlɛya min y'o sɔrɔ a ka dɔn n'o kɛra COVID-19 ye moro k'a nafolo in bɛ ta a ka dɔn ka to ko bɛɛ lajɛlen lasalo o ma tɛmɛ ka bɔ yen moro a ka dɔn FIDA olu kɔni a bɛ ka dɔn min ye taabolo baarabolo 11 moro a bɛ ka dɔn min ye ani projet 4 moro a bɛ ka dɔn olu kɔni bɛ nafolomugu u b'o ta k'o don o la o wari bɛ ti jɔ miliyari 90 a n'a kunkanfɛn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ye a bɛ ka dɔn 7 ye nafolo min bɛ ta ka don o la o bɛ ti jɔ miliyari 40 ani 7 a n'a kunkanfɛn moro a bɛ ka dɔn kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ o bɛ ti jɔ 52 ni a kunkanfɛn na moro FIDA a ka dɔn min ye ale ni anw ni ɲɔgɔn cɛ moro a nafolo min bɛ yen u kɔni u bɛ nafolo kurukuru min di ni miliyari baden u kɔni bɛ miliyari 42 u b'o dɔrɔn de juru don anw na o b'a jira fɔ kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ anw bɛ 47 de sara o tɛ foyi ye
n'a kɛra ka ɲa a bɛ kɛ n'u ma kɛ ka ɲa a tɛ bɛn a ma dɛ a bɛ kɛ ka ɲa kɛ ka juguya de jamana in se bi ma a banna n'an yɛrɛ kɔni bɛ an yɛrɛ kun fɛ an ka kɛ ka ɲa an ka kɛ ka ɲa maa man k'o fɔ maa ye bilen Moro maa man k'o fɔ maa ye projet 4 bɛ yen Moro a bɛ k'a dɔn FIDE a bɛ taa n'o sira ye min ye a bɛ k'a dɔn formation professionnelle ani a bɛ k'a dɔn min appui à l'entrepreneuriat des jeunes ka dɛmɛ na se denmisɛnnin minnu b'a fɛ ka magbangiw yɛrɛ ye ka cakɛyɔrɔ k'u yɛrɛ ye min n'o bɛ an ka min ye togodala denmisɛnninw ko fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min bɛ yen n'o ye sɛnɛ taa sira ye n'o ye a bɛ k'a dɔn inclusif ye Moro u kɔni u ka ko ɲɛsinin o ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn kuranko o bɛ se ka jidi cogo min na ani ka dɔn min ye an ka sigidaw olu bɛ se ka aw ka dɔn nafa bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na n'o ye mérite ye Moro aw ka dɔn nin waleya min filɛ nin min ye aw ka dɔn Sahel jamanaw Covid-19 ani ka dɔn min ye changement climatique min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn waati yɛlɛma ye Moro aw ka dɔn u b'a lajɛ ka sɔrɔ bolo sɔrɔ sira la nka ministre Alfuseni Sanu ale kɔni foli ani tan ni a y'o lase FIDA ma a ko ni Ala sɔnna ma nafolo min ni a dira nafolo min n'a kan ka di fana a nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ taa a kan ka taa sira min fɛ k'a bɛ t'o la pewu. U k'a kɔlɔsi dɛ n'o tɛ an fɔrɔlenba de don ŋanamu na a banna u k'a kɔlɔsi dɛ a banna an ye ŋanamu de entraînement kɛ fo ka san caman k'o la a banna bon an yɛrɛ bɛ min dɔn o kɔni ka jouer ŋanamu kɔnɔ a banna bon il faut que an k'o de Alfuseni Sanu ko système de jeu de ka bila ko tigɛna t'a la nafolo dira cogo min a bɛ taa o sira de fɛ a bɛ diya an ye kojugu Ala k'an kunna n'a donna da fɛ a nɔ b'i ye a nɔ b'i ye wallahi Ala k'an kunna ja le pouce a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ n'o tɛ diɲɛ bayɛlɛma waati min filɛ nin ye diɲɛ sebatigiw de kɛn bɛ ka diɲɛ tiɲɛ wallahi anw minnu ma min an ma bɔ se taa ɲɛ kɔlɔlɔ fanba bɛ bon anw de kan wallahi kɔsa in na u taara ɲɔgɔn lajɛ u ka gɛrɛ na ye ka taa lajɛba kɛ Écosse o dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Glasgow u ka duguba u ma taa u ka gɛrɛn sigi kɔsa in na ko climat kunkan ko kibaruya aw minnu yɛrɛ y'a tiɲɛnikɛla jugu ye aw de bɛ taa ka taa gɛrɛn sigi k'aw b'a kunkan ko fɔ o ye ko ban ta ye an ka kɛlen don yɛrɛ yira kɛnɛ de yɛrɛmasu kɛnɛ ani an fiyɛrɛ n'o tɛ diɲɛ ko ɲɛnabɔ ko tɛ dɛ olu de ye diɲɛ tiɲɛ u n'u ka usine camanw usine m'anw bolo wa anw ka tobili kɛ sisini dɔrɔn na se ka sankolo birifini sɔrɔ wa o tɛ foyi o tɛ foyi tobili yɛrɛ tɛ kɛ don bɛɛ yɔrɔ bɛɛ fana don anw bɛ se ka tiɲɛni kɛ ninnu dun diɲɛ don o don kɛn bɛ ka diɲɛ wusu ni sisi ye Youssou an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye min ye i k'a dɔn 26 mars n b'ale ta Bokari Sangare a donnen don n'a ni a ka tariku kɔnɔ bi min ye sigi a gɛlɛya ye furuɲɔgɔnya gɛlɛya o tariku kɔnɔna la o kumana maa caman bɛ yen Youssou olu kɔni ɲɛna ko gɛlɛya bɛ musolakaw dɔrɔn kan ko nin ye Turekɛ dɔ ye Monsieur Ture ale ye jula ye a bɛ i k'a dɔn julaya baaraw kɛ min ye i k'a dɔn Bamakɔ yan nɔ a n'a furumuso o fana ye lotolitigi ye da dumunifɛnw bɛ feere yen nɔ o sigiyɔrɔ bɛnnen don Madinɛkura ma ko ni furuɲɔgɔnma ninnu i k'a dɔn sɔrɔ kɔni ntanya t'u la o cɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ muso bɛ dɔɔnin sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen b'i débrouiller ma o kumana ko min ye sɔrɔ ye o nɔ bɛ ye u ka sigi fana na k'a sabu kɛ u b'u sagonafɛnw u b'olu caman sɔrɔ o kumana min ye i k'a dɔn ko tuma bɛɛ wari fana tɛ hɛrɛ ye koyi k'a sabu kɛ wari bɛ se ka k'i kun nka ni bɛ hɛrɛ la k'u tɛ kelenw ye ko min ye i k'a dɔn Ture ye k'ale bɛ se k'o kuma sɛmɛn diya an fɛ bi k'a sabu kɛ muso a bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ale yɛrɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ Ture jumɛn fɔlɔ ko Monsieur Ture dɛ n'o tɛ Bokari kɔni y'a kuma fɔ n'o tɛ Ture dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ siran o ɲɛ bi dɛ o ye jumɛn ye Procureur ayi ko Ture ko tɛ dɛ a kana n'a fɔ ko an y'a fɔ bɔlɔlɔ kan o Ture ko tɛ Ture ma dɛ wala ni Ture an ka den ma dɛ Bokari Sangare ka Monsieur Ture de ye nin ye wala o ye employé du commerce ye dɔ ye n'u ye procureur ye u kana taa fɔ ko Ture i b'a walawala anw bɛ k'a fɔ télé la ko Ture dɛ Ala kosɔn sa Isa ka ujun yɛrɛ ɲɛna a tɛ taa réseaux sociaux kan bilen a bɛ aw ka tɛ kuma de fɛ sisan kuma man ɲi tuma bɛɛ o waati dɔw la i bɛ reposement de kuma kɛ i bɛ fɛn dɔ Balamusa ka film sisan ba mamuso o fana bɛ kɛ tu awɔ i fana bɛ fama réseau ma tu awɔ o nin fana bɛ kɛ tu
ya sɔrɔ batterie ni ba bɛ ka tu ko Yusu min ye ka dɔn k'a fɔ ko nin ko min filɛ ko Ture bɛ se ka nin kuma sɛmɛn diya ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ bɛ ani lafiya bɛ ko kelenw tɛ ani hɛrɛ tɛ kelenw ye ko Ture yɛrɛ ko kamalenkɔrɔ gulongulonmugu ko ale don koyi a b'anw ka Kefa Sangare ɲɛ koyi Ture jɔkunda ma mètre 2 Kefa t'o bolo dɔɔnin bɛ Kefa jɛ o la wa k'an gulongulonmugu ko an bɛɛ a yɛrɛ guriya kilo 120 dɔɔnin bɛ Kefa ta ye 100 mugan b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye bulldozer o ni ne Ture yɔrɔ Ture yakuba la o ka akwale don ni nin jɔra i ka da la ko maa ko i ka wari di i b'a di o kumana min ye i ka dɔn Ture a tɛ wuli k'i ban kana filɛ ko a bɛ nin dabolo in na dɛ musonin a dɔ la ko pasa an bɛɛ i ko selima k'o ɲɛna ko pasa i ko dɔgɔjɔ wulu o kumana min ye i ka dɔn an tɛna nara ko fɔ sabu o kɛra gasi ye Dawuda a dun ni sɛbɛnnen de tun tɛ i Faransi kɔnɔ bɛ nara dɛ o kumana Yusu min ye ka dɔn ko filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na wa muso bɛ wuli k'i suru Ture kan a bɛ Ture de tereke a sago n'a dungo la maaw bɛ nin balikuba de ye muso in bolo kolonkolon na fo dɔw b'u ɲi ɲimi o kumana ko n'a y'a sɔrɔ soju la o ka jugu n'a bɛɛ ye dukɛnɛ kɛrɛbɛ tɛ ko Ture i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ t'a yɛrɛ sɔrɔ muso in bolo a tɛ se k'a la diya n ye ko kɛ ni muso in ma wuli k'a waloni daminɛ o kumana min ye k'a dɔn a b'i yɛrɛ to a bolo dɛ k'a yɛrɛ to a bolo a bɛ siran ɲɛ de a tɛ s'a la o kana filɛ ko muso ni fasali mais caman fana bɛ olu b'u yɛrɛ tu muso n'o tɛ embargo e ko Ture ta o fana bɛ se ka embargo ma ɲi dɛ sabu a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ ala tɛmɛna a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ dɛ maa tɛ ko cogo dɔn an tɛna don a dɔw dogo ɲɛw la mɔgɔw ka soju wɛrɛ i yɛrɛ to a bolo tɛmɛna mɔgɔw ka soju wɛrɛ de b'o dɔn ye bɛɛ b'i ka soju dɔn o kuma Yusu min ye k'a dɔn Ture ye ko i k'a dɔn fɛn ko ni fitinin dɔrɔn muso b'a wolo u ni minnu bɛ sigi la olu tɔɔrɔ la u bɛ du min yɛrɛ kɔnɔ dutigi yɛrɛ tɔɔrɔ la sabu ale tɛ se ka baliku kwalenba ye ko kaburula banangu ni muso fasani in ko ta k'o k'a sago ye sanga ni waati a ma bɛn dutigi cɛ yɛrɛ ma u tɔɔrɔ de la ten sanga ni waati Ture bɛ lajaba kɔnɔ ko Ture yɛrɛ mana a ka so sira minɛ ka ban a bɛ jɔyɔrɔ de daminɛ ala y'a kɛ nin don kofɔlen na Ture nana a ka so nɛgɛ ɲɛ 18 waati a ma fɔ ko muso ye restaurantigi ye wa dumuni feere yɔrɔ tigilama don muso ka i k'a dɔn restaurant kini mɔnen sigilen farati Ture faratitɔ ale m'o ye ale nan'o da wolo k'o bɔn o bɔn muso a ye bɔnɛkan sanni ka bɔ a ɲɛ la o cɛli bɛ juguya o kelen ni juguyara laada daminɛna tun n b'a f'i ɲɛna muso a m'ale Ture ɲininka mun y'a to i ye nin bɔ a y'i wulila k'i kɛ Ture k'a b'a tereke cogo min a b'a walo ten a b'a kunfila nin kelen a bɛ Ture walo a bolo mana bɛn fɛn fɛn ma a kɛra songalan ye o dosiɲɛ don o furulen don a b'a walo Ture kun munna i ye n ka kini bɔ dutigi kɛ dusu tiɲɛnen o bɔra ko Ture i mɛn'i ta la bi i b'i défend wajibi hali ni embargo bɛ hali ni fɛn wɛrɛ bɛ yen min tɛ embargo ye awɔ CCRS ka kɛ i b'i défend bɛɛ b'i f'i ye hali ni volcan don i b'i défend a banna o kumana Ture i k'a dɔn k'a fɔ dutigikɛ jɔn bɛ maaw jɔn bɛ k'a kun kɛra sinimani de ye maaw bolo koyi ɲɔgɔlɔ n'a daminɛna maaw b'a ko ko y'a daminɛ tun k'o kɛ sinimani ye o kumana ko Ture dutigikɛ jɔn b'a tɔnkɔrɔ k'a ka défend o n'a ta bɛɛ a dɛsɛlen don muso bɛ k'a wolo cɛ bɛ ka pɛrɛ Ture kunna i b'i défend wa i t'i défend de Ture ka défend kɛra mun ye a ye muso lajɛ dɔrɔn k'o si mara minɛ k'i ɲi banbaw la ba b'a kun firifiri kɛlɛ bɛ na Ture y'a défend a bɛɛ lajɛ Ture jɔlen Yusu Ture ye muso sin kin fa b'a firifiri a banna i k'a dɔn muso kulela o tɛ ko musobakɔrɔ la tuma bɛɛ muso kulela k'i seri ka taa dugu ma a b'i biribiri joli bɛ seri cogo min a bɛ seri ten i b'a ye k'a fɔ Ture a wulila i kɔrɔ sen tɛgɛ ni ko laban muso bɛ biribiri na tuma min seri Ture y'a fisaya taama ye hali ni ye migi bila a ko a t'a sɔrɔ wa Ture de taara ten ko ye pelengete ka tunu du yɛrɛ ma pewu muso kɔni u taara n'o ye kɛnɛyaso la ka taa fɛɛrɛ ɲini o sinko la o kana taa ka dangɛ u taara o furakɛ Ture ye du bila f'an bɛ yɔrɔ min ko bi kiyɔrɔma dɔ Ture la k'a ye du bila kun jumɛn kama k'a kun ye muso in mana sigi ka n'a sɔrɔ ye a bɛna min d'a kan ko Ture ɲɛ b'o de la maa tɔw ɲɛ t'o la ko jɔn de ko gɛlɛya bɛ furumuso dɔrɔn ka furu sigi la olu t'a dɔn muso kɔni bɛ fana bɛ Bakari ye kuma kuncɛ n'o ye awɔ oui disait que seules les femmes étaient violentées dans leur foyer. John de bɛ se k'o fɔ ko musow kelen lajabalen don Ture lajabalen tɛ nin ye wa. u tɛ cɛw ta dɔn an t'an ta de fɔ an bɛ maloya k'a fɔ de k'an bɛ maloya de i dugu bɛ jɛ i bɛ cɛ cɛkɔrɔba bɛ sɔn ka t'o fɔ gɛrɛn na cogo di i bɛ t'o fɔ cogo di o fana ka gɛlɛn dɛ du fait k'an b'an ta dogo de o ti dɔn wa a dɔ dɔnnen ye nin ye Ture ta dɔnnen tɛ nin ye hali Marimaiga tɔgɔ dɔ awɔ muso kun t'a dasiya sɛbɛ la sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ taa minɛ muso bolo hali sisan i dɔgɔnin ta n'o y'a ɲɛ bilen bɔ o b'o dɔ sɛbɛ yɛlɛ Marimaiga
awo min be bengana awo ala ne de ba kun hawa sumunu ali sisa ni awo yin yeble Mamadu be rere abena la ko ni wila da sigile o te wulitu ni ala ka je Bokar Sangare ni ale ka nobla se anya bo 26 marché kono ka bidon boli do Yusu moro aftegere fo andwa ke John andwa ke Maliki Diallo wa Yusu ama balana atibalela na tuma kede o be balana ndesani guru rebudo barakela ma fofo ni namara kerila wala ma jamba wala ma ni re galabu nena note na tora gatige yoro chamana ama fo ibi ka nyoro batige sanga akacha alafe itoko before note Maliki ka jonjon folo fo amami nyoba na maloba na amami mfenyeta voilà anya fo ay ngol le meilleur est à venir abana bon c'est ça l'avenir sera radieux abana moro Maliki Diallo minye awekado Mali table de aya koro ka karaya ka salu ka kenyuanga minye awekado murbo yerega vola kwa laba awekado minye konguru minye awekado jojo nove kwa alaba kube Maliki Diallo nyimwa la tellement que a bela jile moro fu na o pore akara konguru la Messi de konguru la Messi moro avocado festival international mimbe no liberté d'expression la presse mi FILEP moro na to dambe Norbert Zongo la Norbert Zongo ale journaliste d'investigation mi avocado Burkina Faso ni alana ka barakanu anaka baranyado aniko nyanyine fe nu kara suwe ikado kafa wallahi aturaka baradilla moro mi o pridara permindara minye ambarakanywa anandwake mi Maliki Diallo ale ko no sasa minye awkado aningera no ngalo tlita ane saba samba flane muga anikele akara Burkina Faso muro awkado catégorie télé tasirala minye awkado akongurla Uganda kele Tunisien kele Ghanéen kele Béninois kele ani Malien kele o Malien kele ne peritane jamana farafina jamana belajeli mais afoka anga Maliki renouveau Maliki Coupe d'Afrique de journaliste d'investigation Coupe d'Afrique de tani awo Afrique bede kundu Coupe d'Afrique non Maliki Coupe d'Afrique da bravo abana bravo Coupe d'Afrique journaliste Coupe d'Afrique kado Norbert Zongo Maliki yata mi awkado nyerala akalengata mi kurafondila jama mana mi awkado markachen daw ale renouveau manyema doy ale ajara kafo Maliki kan nimbara mimblane mi awkado nyerala markachen daw administrateur général groupe renouveau muro awkado nyerala mi awkado Maliki ako awakado mamimbe muro awakado kabina damine endikate dire nouveau muro foka na tele douala Maliki kane ekado amaflado ayekele ndo wakado alani maminga wulika joy kabine awati oye Dramane Aliou Kone taki iyere denge nde ngo nebe ala tanu ga barkada abana mbe ala yere de tanu c'est ton propre fils mon fils ton wolo fils Dramane Aliou Kone yendo afali abana afali shini yendo mi markachen daw ako awami alani Dramane Aliou Kone minga aleka dangani akono mi awkado marka eni bara minge mi awkado renouveau mi anyema so mi tele directeur Zakari Ufomba muro kata fara balakira belajeleka amba fo Maliki ko chapeau bravo ikera bravo chede abana moro mi ka simu Traoré arajo kledu mi awkado ale managoy ale atanyefo Maliki Diallo awkado mi arajo kledu ka simu ba anyere doa ke belebele ako awa mi groupe de presse renouveau mi awkado mi aboy barake groupe de presse renouveau la no awkado Dramane Aliou Kone no daki ikado ani renouveau ma nyema moro awkado mi prix africain journaliste d'investigation Norbert Zongo ka koni yo sasa mi awakado ni atako konondo nai
Mali de yata abana Coupe d'Afrique des journalistes Yaskul muro ale fana mana ale ya jira ka fo awa minye bella jele nimisi wasara minye awkado ina fo baraka chendaw Draman Alu Kone muro awkado minye olu yu nyindo ni mingala ninga demen na sama ninga adla ninga tla awkado kasira nyumando akoro muro awkado ko ninye tachi blay kanyeshi mama no isa fa kabasi sukoi ala kadaro nema ndo ake kwale do fana yale wallahi kwale do yi kamale ni minto ko sisa ko yasikulu aye mafia wati dollar oto isa aye mafia na yinyonye nye dongodo awurokele abasara wala ma an kami aiwa ngoni mbe ka afwa kabla kama mafia ka binga kama mafia yasikulu ya ko muna ko nyato ko dona na kumanga kumasula kasoro otenga srai abana na ye maligi tanumbi o doni mbonga dusula amakla de abe kamisara amakla de ayo nepta yaskul fe ka tonche kana dima abe kamisara yani ka kuma anyenyini abana ngasira dumiso ngatili kuma no fe abana aye mafia ya de Bro, miye awekado yaskuli ufo, miye awekado maison de la presse, omba nyema, noe banyugu dande, aleko ni foli anotani ayo lase, miye arajo maligi ma, ka miye foli lase, miye président de la transition, asumu koicha, oye deme minge, wala sa anga delegation obsekata ni yoro la chuko mina, wala sa ikado ka ubetle hake minge, ka o deme nasuma, moro awekado no tsemena kabwe, miye aye foli, ani tani ayo lase miye awkado Draman Alu Kone Renouveau TV miye ma bela jelema ani Renouveau TV ani Renouveau FM miye aye folike Draman Alu Kone Zakari Ufomba Markachen Daw ekado awa miye Sado Abdoulaye Yatara Lasin Ogo Nyagali ani Amadou Tijani muro ani kado Sylvie muro do tsamana kabwe aye foli lase ma chama ma muro ka jira ka fo awakado minye kabini wati mina ma do ka fola ni awakado anga baraka nyogombe no be RFI la Serge Daniel kale ya sorode konga awakado ni ma malgi ma flanay ando ake ba ando ake nyuma no ye maliki Diallo ale ka soro malikono abarkala ma Coupe d'Afrique des journalistes d'investigation maliki Diallo ayata wa alaka ninge belebele nyebla ya amina rabbi mi nyanga dumison yi achama jonjon soro ali bi alaka kenyeta amina rabbi jonjon chaya ka temeni amina rabbi beka soro technicien wo animateur journaliste wo ali coach beka jonjon soro ali coach manen coach format de coach aben to la chief na ka jonjon soro ke bana merci o to de ba on jebiu non ne ko ni asoro awoy boy ika machinil ni c'est pas grave ma soro ye dochi de ye flag ye dochi be chewdu ba akelo no ba go basket muso ni chewdu awo jamais gagnant muso be kuputa mabe mais c'est vrai chew ko ni ala ka unaja amina ya rabbi ode ala ka fasira anya bo indicateur kono ala ka kota ujirana ala ka noya anywana noya dumse nunkile na belaji akon bora burgina anga nyoni malo barelu bon kabi jonjon diora kunganga faso davani ko ka hakilina ko doyo ko sangana dama ani nyoni malo masroke faso davani c'est largement suffisant note Alassane mana dodama Alassane Aidara ni Hashimi ndesani utara Fespakola wala majumene kundo Fespakola on nato aklia on nate dia afa ngamaliki ni soja biso nganyi nawo Mamoudou Konda ale fananda na dadia kabo yirimajo wala abe bulu abe Isa Kababulo ala barka la mona idosoro abana abe de faso d'enfani bo ore dunde be sangala anfe yampi abana ala ni Nations Unies tribune national gele aglo ka mindu ala te gloire kara sanga wa moro sirbe ali faraje be ka sambi ka me ngomoro sirbe ni moro sirbe ado yabki na ko moro keta ditu wallahi ayre moro sirbe mne de yusu ni be dansi bi la selula ka ika do groupe renouveau amanye mawfo ka barakela o belajele fo ni ambelajele ka kuna woloye ni be ka kungorota ye hakaja mali yere ka kungorota de ni farafina bangunga abana ni alaka je ali bi alaka ko kenyata ye alaka ninge bomba nyeblaye alaka kota ujira anda amina rabbi minyi ka do koma ni nyemawe ali bi alaka anu kambe inshallah yusu la seliba mbolo kadi minye ka do tunni sebenye ni ma do Alkaya Touré
Alkaya Touré nuko amako elaji ashibe santa ani sheki mbonyongula o minye ka do hakli washi bana o konimbe ala o sigiro benen dum sabugu mayano ko atununa demba ya makabisibiri dum o minye ka do kabinde ganye mugan watula kuba nyini alaka jonyuma mbela jele feni mami kera ni kamale ni yeba no Alkaya Touré nuko amako elaji aywa ko ikaweleli kenega Jerusalem kuna foni da ukloka no 76 03 60 55 ani 79 16 28 66 famille kunyuma ku dani la serinka alaka kamaleni alaka nyuma se asumo maino moro ni mi dansi ga ngabi kuna funu wati kuruna anga doke akambe inshallah